Mali kono Mali ko kan an balimaw ayaw bisimila ni yevewa bambara kan Mali kura kunnafoniw kɛnɛ sigilen nɛgɛ ɲɛ 17 tanan gosira Bamakɔ n'a lamini na wula nɛgɛ ɲɛ 10 ani 2 bɛ Washington DC Ameriki jamana faaba kɔnɔ bi tarata février kalo tile 8 san 2022 kunnafoniw la kumaba a dɔw bɛna tali kɛ ninnu kan k'a lase aw ma. Je ne reviendrai pas sur ce que vous avez évoqué sur les relations bilatérales. Nous sommes aujourd'hui conscients de la gravité l'un et l'autre de la situation. Rusila jamanatigi Vladimir Poutine ani Fransi jamanatigi Emmanuel Macron ye ɲɔgɔn sɔrɔ kunu kɛnɛ lajɛrɛ kɛnɛ kan min sen fɛ a ye nɔgɔ bɔ kuma la ka fɔ ko Rusi jamana ka kɛlɛbolo fosi tɛ Mali jamana kɔnɔ wa fɛn min ye kɛnyɛrɛ ye kɛlɛbolo Wagner ye olu ni Mali jamana ɲɛmɔgɔ ka bolo di ɲɔgɔnma baara minnu bɛ sen na ko Rusila jamana sen t'o la an bɛna o kunnafoni di aw ma. Pour dire des choses qui leur plaisent, mais on ne peut pas nous vassaliser, on ne peut pas transformer le pays en esclave. Ça c'est terminé. Mali France fanga ɲɛmɔgɔ dankan Dr Kogel Shogala Maïga ye dunaw minnu ni olu ye jamana wɛrɛ cidenw ye n'u bɛ wele ko corps diplomatique bisimila lajɛrɛ kɛnɛ kan Bamakɔ dugu kɔnɔ. Coronavirus bana kun kan kɛnɛya minisiriso a ka kunu tɛnɛ n'o bɛnna février kalo tile 7 san 2022 ma o kunnafoni di y'a yira k'a fɔ ko banabaatɔ hakɛ min bɛ Mali jamana kɔnɔ o ye mɔgɔ 30 ni mɔgɔ 200 ani mɔgɔ 15 ninnu de bɛna kɛ bi aw ka kunnafoniw la kumaba dɔ ye sanga 30 kɔnɔ ka fara kunnafoni wɛrɛw kan min bɛɛ lajɛlen bɛna tɛntɛn k'a lase aw ma Mariam Tarawele fɛ a y'aw bisimila. Malikura kunnafoniw an taa n'a ye jamana camancɛ fanfɛla la kɛrɛnkɛrɛnnenya la Mopti ka taa Baɲangara ani Koro o fanfɛyɔrɔw la nɛgɛjuru sira so minnu bɛ wele ko Centre Telecom olu minnu ni olu tun bɛ kɛ sababu ye ka bɔlɔlɔ sira baaraw nɔgɔya ni marabolo kɔnɔna ninnu na a yirala k'a fɔ o nɛgɛjuru sira so caman cira jɛkulu maramafɛntigiw fɛ min senfɛ VOA Bambara ye kuma di Tijani Wedrago ma kunnafoni sansana dɔ ka bɔ Koro bɛɛ walawalali kɛ an ye degun min bɛ u kan nin waati in na bɔlɔlɔ ani nɛgɛjuru sira ko kan. Nin wale ninnu kɛra jɛkulu maramafɛntigiw fɛ minnu bugunatigɛ dɔnnen tɛ. Dangari wale ninnu kɛra baarapɛrɛli dangatɛnɛ ale ni Bondo Koro mara kɔnɔna na. Dugumɔgɔw ka seereya kɔnɔna na u y'a jira k'a fɔ ko jɛkulu maramafɛntigiw bɛna fitirimagɛn waati duguw kɔnɔna na ka mugu wuli sanfɛ ni bɛɛ lajɛlen bolila waati min na u bɛ sɔrɔ ka dangari kɛ nɛgɛjuru siraw la i n'a fɔ an ka seere dogolen b'a ɲɛfɔ an ye cogo min na. Komi o nana 18h wagati o nana jɔ an ka mairie da la ka tɔw bila mairie da la ka tɔw bila ka taa antenne kɔrɔ o ye antenne jukɔrɔla o ye dingɛ sen ka bam k'a la ka lawuli ka antenne ci quoi ani panneau ninnu ni batterie ni a bɛɛ cira mɔgɔyɛnfɛn min bɛ a bɛɛ cira. Nin walejugu ninnu tiɲɛninaw barika bonyana Bondo dugu kɔnɔna de la kosɛbɛ bawo nɛgɛjuru sira tiɲɛlen kɔfɛ dangari wale tigilamɔgɔw y'u kunda mairie kan ka taa mairie fana tiɲɛ ka taa ni panneau bɛɛ lajɛlen ye u ma dan o ma. O nana o ye an ka barima ninnu cɛ ani ekɔliso direction sɛbɛn o sɛbɛn min bɛ an ka mɔgɔyɛnfɛn o bɛɛ jenina. Nin walejugu ninnu bɛɛ lajɛlen kɛlen kɔfɛ an ka finitigilakaw faamaw ale ni Bondo komini ɲɛmɔgɔw u y'u kunda Bondo dugu kan walasa u ka se ka t'u ɲɛ da tiɲɛni ninnu kan. Bondo dugumɔgɔw kɔni y'a laɲini kɛ u ye u ka se ka nɛgɛjuru in dilan ko kura ye joona ani ka fɛɛrɛw sɔrɔ walasa lakana ka se ka sabati Bondo dugu kɔnɔna na. Nin tun ye Tijani Wedrago ka laseliw ye ka bɔ Koro kunnafoni sɛnsɛnna don. Ali bi Rusila jamanatigi Vladimir Poutine ani ka fara Fransi jamanatigi Emmanuel Macron ka ye ɲɔgɔn sɔrɔ kunu tɛnɛ min kɛra lajɛrɛ Rusi jamana kan lajɛrɛ min senfɛ Vladimir Poutine a da sera ma k'a fɔ ko ŋunuŋunukan minnu bɛ senna k'a fɔ ko Rusila jamana ka kɛlɛbolo bɛ Mali jamana kɔnɔ k'o kumakan ninnu tɛ tiɲɛ ye wa fɛn min ye kɛnyɛrɛ ye kɛlɛbolo n'a bɛ wele ko Wagner n'a bɔra Rusi jamana kan ka na Mali ka jamana kɔnɔna la o bolodigi ɲɔgɔnma baara minnu ko ni olu ŋunuŋunukanw bɛ senna ko Rusi jamana sen tɛ o kow la. Senou Keita VOA tɔgɔla ka bɔ Washington DC ale b'o kunnafoniw lase. Те усилия, которые предпринимает Франция во главе с ним по поводу урегулирования очень острого. Min ye Mali ka ko ye
Président Macron ye ni ɲininkali kɛ ne la ka ca an kumana kan Président Macron bɛ Russie la gouvernement jɔyɔrɔ dɔ nin ko la pɛrɛ ko Russie jamana sen fosi tɛ Russiw ka kɛnyɛrɛye jɛkulu min bɛ ko Wagner olu ka nali la Mali la min ye OTAN jamakulu ka hakilina ko ye a kɛra a bimaw ye o a kɛra a sinimaw ye o u fɛn fɛn k'u bɛ fɛ ka baaraɲɔgɔnya kɛ ni jɛkulu ninnu ye o de diyar'u ye n b'a fɔ ka segin a kan tuguni yan ko Russie jamana sen tɛ o ko ninnu na nafasɔrɔ siraw kosɔn an ka kɛnyɛrɛye jɛkulu dɔw ni Mali gouvernement bɛnna ko la nka anw sen si tɛ nin ko in na. Ni tun ye Senumu Keyita ka laseliw ye VOA Bambara tɔgɔ la ka bɔ Washington DC. Mali jamana tigi dankan ni o ye Dr Shogel Kogala Mayiga ye barosigi belebele kɛ ni dunanw ye minnu ni olu ye jamana wɛrɛ lasigidenw ye n'u bi wele nazarakan na ko corps diplomatique a yirala o senfɛ k'a fɔ gɛlɛya min bɛ Mali ni Faransi jamana ni ɲɔgɔn cɛ a da sera o ma k'o walawala. Kiyatu Traore. Shogel Kokala Mayiga tun ye wele bila duniya jamana ni a dɛmɛbagakulu ka lasigiden minnu bɛ Mali jamana kɔnɔna la ma lajɛrɛ tɔnsigi la a tɔnsigi senfɛ a ye miniti 45 ɲɔgɔnna de kɛ ka Faransi jalaki kosɛbɛ nka a ma kumakan kelen lajɛya barika Faransi jamanaw ka dansago kɛbagaw kɛlɛbagaw tɔrɔdasi kulu minnu bɛ Mali la ka minan cɛ kan ka bɔ Mali jamana kɔnɔ kan waati damadɔ lafiyada kɔfɛ san 2013 la a ka fɔla l'interdiction faite en 2013 par les autorités françaises à l'armée malienne d'occuper une partie du territoire national. Faransi sɔrɔdasiw nana Mali kɔrɔnfɛla bɔ dansago kɛbagaw bolo la a baara carila ka se kunfilanan ma min kɛra jamana tigɛli ye 2 ye ka a fankelen to dansago kɛbagaw bolo ka wagati di u ma ka u yɛrɛ la sinsin kosɛbɛ ka fanga sɔrɔ ne ka tila ka fitinɛ ta ni barika ye kokura san 2014 na ni gɛlɛyaba in waati la Paris ni Bamako cɛla la Shogel Kokala Mayiga ye hakilina jigin kɛ deuxième guerre mondiale waati la. On passe le temps à nous dire les soldats français sont morts. Les Américains n'ont-ils pas libéré la France? L'armée rouge n'a pas libéré une partie de l'Europe. a ye a yira k'a fɔ ko o waati la l'Amérique nana Faransi dɛmɛ ka u bɔ juguw bolo la ko nka Faransi ye a jate bɔ waati min na k'a fɔ ko u mago tɛ u la bilen u ye a fɔ l'Amérique jamana ɲɛna k'u ka segin u kɔ k'u ka taa ka b'u ka jamana kɔnɔna na a ka fɔ la yala l'Amérique ye Faransi nɛni o taabolo ninnu kan o waati la wa a y'a yira fɛnɛ k'a fɔ ko Faransi jamana marabagaw nana waati min na san 2013 la ko u ma fɔ badabada u ka jamanadenw ɲɛna k'a fɔ ko u bɛna Mali tila 2 ye Shogel ka fɔ la. Nous vassaliser, on ne peut pas transformer le pays en esclave. Ça, c'est terminé. maa si tɛna se ka anw jagoya sirine juru ye ka an kɛ jɔn ye kokura u banna u kuma t'a la tuguni a ka fɔ la ka kɛɲɛ ni tubabuw ka jagoya tile ne a bɛ wele nazarakan na ko colonisation waati ye Shogel Kokala Mayiga ye dɔ fɔ takuba fɛnɛ ma nazaraw ka dansagow kɛlɛli sɔrɔdasi kulu min bilala sen kan Faransi fɛ takuba a ka fɔ la kɔrɔ de ye kɔrɔbɔrɔkan ani tamasɛkikan na ko npanmuruba o tɔgɔ ni a ka fɔ la madi kulu ni ma u kunfɛ koyi a n'a kɔrɔ bɛ ɲɔgɔn na. Ils allaient diviser le Mali pour créer un sanctuaire pour les terroristes. Ni tun ye Kiyatu Traore ka laseliw ye VOA Bambara tɔgɔ la ka bɔ Washington DC hali bi an bɛ to Dr Shogel Kokala Mayiga a ka lajɛrɛ o hukumu kɔnɔ min kɛra ani jamana wɛrɛ lasigidenw ni ɲɔgɔn cɛ minnu bɛ wele ko corps diplomatique malidenw ka hakilina ye min ye a koɲɛ kan sɛgɛsɛgɛli bolo ma VOA Bambara wula bi ka kuma di Yaya Konare ma ale ye sanfɛ kalanso ɲɛmɔgɔ ye min bɛ sanfɛ kalansoba la Bamakɔ b'a lase Mohamed Ture ale ka kuma baranin na. Ka kɛ n'i ka ɲininkali nin ye Shogel kɔni bɔra ka ne laseli min kɛ nin ye ka ɲɛsin lasigidenw ma a ma lawuli dɔwɛrɛ kama fɔ ka faamuyali di u ma ayiwa ko min bɛ senna jamana kɔnɔ sisan a kɛra politiko nasira ye o kɛra gɛlɛya min bɛ u ni jamana wɛrɛw cɛ i n'a fɔ Faransi n'a ɲɔgɔnnaw a kɛra o nasira ye o a kɛra min yɛrɛ ye an ka finitigiw ka lahala ye janko kɛlɛkɛ daga ninnu na hakili la k'a fɔ Shogel a y'a kanu ka lasigidenw fara ɲɔgɔn kan ka kunnafoni d'u ma kunnafoni min ye kunnafoni gɛrɛgɛrɛ ye ayiwa nin ma lawuli dɔwɛrɛ kama fɔ danaya min bɛ o ni lasigiden ninnu ni ɲɔgɔn cɛ o danaya sira o ka se ka kolo gɛlɛya danaya min bɛ ka ɲini walasa lasigiden ninnu bɛ se ka fara Mali kan cogo min na halisa Mali bɛ kɛlɛ min na kɛlɛ in tɔ ka se ka kɛ mɔgɔw ka fara ɲɔgɔn kan ka Mali dɛmɛ kɛlɛ in tɔ ka se ka kɛ cogo min na ka sababu kɛ n'i y'a jateminɛ an ni Faransi fililen don ɲɔgɔn ka cɛ ma sisan n'a ma ɲɛ k'an ni Faransi
filen no ɲɔgɔn ka cɛma lasigiden tɔ mun bɛ yan olu fana sigilen don k'u kulomada u sigilen don ka filɛli kɛ yanni bɛɛ ka taa a faamuya cogo la ayiwa min tɛ faamuyali cogo ɲuman ye donc a y'a kanu ka weleli kɛ ka ɲɛfɔli kɛ u ye cogoya min na bɛɛ lajɛlen bɛ se ka kunnafoni jɛlen sɔrɔ bɛɛ lajɛlen bɛ se ka kunnafoni kelen sɔrɔ ka da i bɔra ka min fɔ nin ye sisan cidenya juru fanfɛla yɛrɛ la n'an ko diplomasi yɛrɛ la e ko jamukan nin a bɛ boli sira jumɛn fɛ a bɛna taa fa jumɛn fɛ ni Mali dɛmɛbagaw yɛrɛ fɛ jamukan nin kɔnɔna na cidenya juru yɛrɛ fanfɛ n'o ye diplomasi ye Choguel bɔra ka laseli min kɛ nin sisan a bɛ fanga di Choguel ka gouvernement ma a bɛ fanga di Mali ka diplomasi ma ka sababu kɛ min ye lasigidenw ye u na faamuyali sɔrɔ ko la mɔgɔ hakilina min kun ye k'a fɔ ko Choguel a bɛ ka i kɔgɔ da diɲɛ kɔgɔ la walima Mali bɛ ka i kɔgɔ da diɲɛ kɔgɔ la k'i yɛrɛ tigɛ ka bɔ mɔgɔ tɔw la hakilila ka fɔ a ye hakilina di o kan donc a yira ka fɔ a mago bɛ jamana kelen-kelenna bɛɛ lajɛlen na mun ka lasigidenw bɛ an ka jamana in kɔnɔ walasa Mali bɛ kɛlɛ min na n'o ye jatigɛ wale tigilama ninnu gɛnni ye ka bɔ an ka jamana kɔnɔ ani Mali ka se ka a yɛrɛ sɔrɔ walasa o ko bɛ se ka kɛ ko sabatilen cogo min na hakilila ka fɔ a bɛ fisa kosɛbɛ a bɛ sɔn ka ni kura di Mali ka diplomasi ma ka sababu kɛ hakilila ka fɔ caman hakilila tigɛlen caman kunnafoni wulila ka bɔ nin kɛnɛ in kan a bɛ fisa an ka diplomasi ma kosɛbɛ nka e yɛrɛ ka faamuyali la e ko Mali bɛna laɲini jumɛn boloda ciden juruya fanfɛla la walasa nɔgɔya ka kɛ o ɲangili fanfɛla hali n'a kɛra UMOA fanfɛ min ye Mali kan ka wulikajɔ mun kɛ ka ɲɛsin CEDEAO ni UMOA ka ɲangini ninnu ma ne kɔni hakili la sira fila tɛ Mali bolo hakilina fila tɛ se ka kɛ Mali la o ko la Mali yɛrɛ de kan ka wulikajɔ kɛ sisan ka CEDEAO ni UMOA o sira taama walasa nɔgɔya bɛ se ka don nin ko in na cogo min na hali n'a y'a sɔrɔ Choguel y'a yira k'a fɔ ko ɲangini mun kɛra ɲangini ninnu tɛ sariya kɔnɔ a tɛ CEDEAO ka sariya kɔnɔ janko UMOA mun sen donni kɛra la o tɛ sariya kɔnɔ nka a kɛra cogo o cogo a gɛlɛya bɛ Mali de kan. Ni tun ye Yaya Konare ale ka laseliw ye Mohamed Toure ka kuma baranin na Bamako sanfɛ kalanso o karamɔgɔ don ka kɛ ni kunnafoni di gafe min bɛ wele ko Jeune Afrique olu ka kunnafoni dila Benjamin Roger ale ka gɛnni ye ka bɔ Mali jamana kɔnɔ Mali kunnafoni di so min bɛ wele ko Maison de la Presse ɲɛmɔgɔ n'o ye Banjugu Dante ye bataki dɔ labɔ ka nin waliya in kɔn min na u y'a yira k'a fɔ ko fɛn min ye wulikajɔ baaraw ye Mali jamana ɲɛmɔgɔw fɛ ka kɛ sababu ye ka Jeune Afrique kunnafoni dila labɔ ko ma bɛn Mohamed Danyogo VOA tɔgɔ la ka bɔ Bamako ale b'o kunnafoni lase kunnafoni di sɛbɛn bɛ yen n'ale tɔgɔ ko Jeune Afrique ale kɔni ka kunnafoni dila n'o tɔgɔ ko Benjamin Roger n'o tun bɛ Mali la nin wagati in kɔnɔna la a yirala k'a fɔ kunun cɛmancɛ fanga ɲɛmaaw olu kɔni u ye a wele u ma dan a weleli ma i ka dɔn k'a fɔ u ye a labila ko a ka taa ka bɔ Mali kɔnɔ i ka dɔn k'a fɔ sa bi sɔgɔmada in na mun ye kunnafonidilaw u ka soba ye n'o Maison de la Presse ye o ɲɛmaaba Banjugu Dante u ye sɛbɛn bɔ o sɛbɛn kɔnɔna la sa u y'a yira k'a fɔ kunnafonidila kɔni o gɛnni ka bɔ Mali kɔnɔ fɛn min don fɛn ɲuman tɛ an ka Banjugu Dante an ka ale lamɛn fɛn ye min ni a ma diya n ye sabu diɲɛ sariya sobaw bɛɛ lajɛlen b'a la ka dɔn k'a fɔ jamanaw kan ka kunnafoni di tɔbɔtɔ ka kunnafonidilaw tɔbɔtɔ u ka baara kɔnɔ nka i ka dɔn k'a fɔ ni kunnafonidila gɛnni fana ye fɛn min man ɲi Banjugu Dante a tilala k'a yira k'a fɔ i ka dɔn k'a fɔ n'a ma ɲɛ k'i nana jamana kɔnɔ ka na baara kɛ a ka kan jamana in sariya sɛbɛnw i ka olu fana ko olu bato o fana na an b'a ɲini kunnafonidilaw fɛ minnu bɔ jamana wɛrɛw la ka na an bɛ jamana min kɔnɔ bi gɛlɛya b'a kɔnɔ hali ni gɛlɛya tɛ jamana min kɔnɔ n'i bɛ don a kɔnɔ i k'i gɛlɛya k'a sariyaw bɛɛ bato i k'a taasiraw bɛɛ bato walasa i bɛ se k'i ka baara kɛ lafiya kɔnɔ ani laadiriya la sɛbɛnfura min n'ale bɔra Mali kunnafonidilaw ka soba yɔrɔ bi sɔgɔmada in na o tilala k'a yira k'a fɔ i ka dɔn gɛnni kɔni fɛn min don a man ɲi Banjugu Dante ale y'a ɲini cɛmancɛ fanga ɲɛmaaw fɛ k'a fɔ fɛn caman bɛ yen olu bɛ se ka ɲɛnabɔ k'a sɔrɔ a ma kɛ ni gɛnni ye Banjugu Dante ka welewelekan ka ɲɛsin cɛmancɛ fanga ɲɛmaaw ma an ka o lamɛn an bɛ min ɲini an ka jamana ɲɛmɔgɔw fɛ u bɛ baara min na a dɔnnen don a yelen don mɛ u k'u janto ko dɔw kɛli la ko minnu bɛ se ka kɛ sababuya ye k'a lanɔgɔ ni tɔgɔtiɲɛ se an ka jamana ma nin ko dɔw tun bɛ yen a bɛ se ka dilan ni hakili ye a bɛ se ka dilan ni situation régularisée dɔ ye ka sɔrɔ a ma kɛ ni gɛnni ye n'a gɛnni kɛra an ka jamana yɔrɔ ka jan jamana wɛrɛ minnu na ani minnu da bɛ se yɔrɔ min na n'an da tɛ se yen u bɛ se ka tɔgɔ jugu ta k'a danna minnu tɛ an sɔn ye
n'an kɔni b'a dɔn k'a fɔ Benjamin Roger ale kɔni ale labilara cɛmancɛ fanga ɲɛmaaw fɛ kun jɔnjɔn min y'a to a labilara halisa o kɔni o ma se ka dɔn wa cɛmancɛ fanga ɲɛmaaw kɛrɛnkɛrɛnya la mun ye gouvernement ka kuma lasela ye olu kɔni ma sɛbɛn fura bɔ fɔlɔ ka o ko o faranfasiya. Mohamed Danyoko, VOA tɔgɔ la ka bɔ Bamako. Azaya, Jamisako, Tugarajigi on the beats. Fansumbu, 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 Nafamiri, Fansumbu, Bere, Nafama, Fansumbu, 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 Nafamiri, Fansumbu, Bere, Nafama, Midan Fala, my baby, you Fansumbu. Balmaw anga foli baw ye Mali kɔnɔ ani Mali kɔ kan aw bɛ ka VOA Bambara ka Mali kura kunnafoniw lamɛn a ka radio fiɲɛ siraw fɛ Bamakɔ n'a lamini o ye fiɲɛ turukala 102 fiɲɛ sira ye Bugunikaw aw b'an sɔrɔ aw ka radio Kumase kan fiɲɛ turukala 92 fiɲɛ sira fɛ Koro radio Uruna fiɲɛ turukala 93 ani tomi 2 Gawukaw bɛ se k'an sɔrɔ aw ka radio fiɲɛ sira fiɲɛ turukala 106 tomi 1 kan Yuwaru o ye radio Dunuya ye fiɲɛ turukala 101 tomi 2 Tumutu fiɲɛ turukala 90 tomi 3 an ka bɔlɔlɔ sira bɛ www.voabambara.com aw bɛ se k'an sɔrɔ fɛnɛ an ka page Facebook kan VOA Bambara Mali kura kunnafoniw bɛ ka lase aw ma ni waati in na Mariam Traoré fɛ ka bɔ VOA soba kɔnɔ Washington DC an bɛ taa kɛnɛya minisiriso ka bulon kɔnɔ Bamakɔ kunun tɛnɛn février kalo tile 7 san 2022 u y'a yira k'a fɔ ko mɔgɔ 900 ni mɔgɔ 99 ni mɔgɔ 7 de bɛ yen olu sɛgɛsɛgɛra ka dɔn ni coronavirus banakisɛ b'u la mɔgɔ 3 de kura sɔrɔla o senfɛ ka fara banabaatɔ kan o ye coronavirus banabaatɔ Mali jamana kɔnɔ hakɛ kɛ mɔgɔ 30 ni mɔgɔ 200 ni mɔgɔ 15 maa minnu fatura dɔgɔtɔrɔso ani jamana fan wɛrɛw fɛ hakɛ o ye mɔgɔ 700 ni mɔgɔ 15 min kunnafoni dira kɛnɛya minisiriso a ka kunun tɛnɛn février kalo tile 7 o kunnafoni di senfɛ ka tɛmɛ ni Mali kura kunnafoniw ye an bɛ taa n'a ye Burkina Faso jamana kan u ka sanfɛ kiiritigɛsoba ye jamanatigi kɔrɔ Thomas Sankara ale ka kiiritigɛw baaraw daminɛ ko kura min senfɛ a yirala sɛgɛsɛgɛliw kɔfɛ k'a fɔ ko san 30 kaso o de bɛna sɔn ka di u ka jamanatigi kɔrɔ Blaise Compaoré ma ka sabu kɛ nin dangarili waleba min kɛra san 1987 n'a kɛra sababu ye ka Thomas Sankara a n'a nɔfɛ mɔgɔ 10 ani kɔ ɲɔgɔn ni bɔnɛ o senfɛ bi Lamine Traoré y'a ka kuma barani tɛnkun Sayidu Yarola bɛɛ walawalali kɛ k'a lase an ma Bidona Wagadugu Surasiw ka kiiritigɛso ɲɛmaa y'a laɲini o ka san 30 kaso di Blaise Compaoré ma ani Yacine Kafando Thomas Sankara fagakora a n'a tɔɲɔgɔn nka ninnu maa jaragini n'u kun tɛ kɛnɛ kan o y'a laɲini fana ka san 20 kaso di Gilbert Diendéré ma n'ale kun ye Blaise Compaoré ka Surasiw ka ɲɛmaa ye kamasɔrɔ san 20 dini b'ale ma kiiritigɛ dɔra min na a kun faga fanga bɔsi kɛ san 2015 ale kun bɛ kɛnɛ kan o y'a laɲini fana Bosobe Traoré a fana ka san 20 kɛ kaso ra a yɛrɛ ko ale le kɛra janfabaga ye Thomas Sankara kɔrɔsirikɛbagaw kiyama ale nabɔnso Ouédraogo ka fara Issa Sabadogo kan n'u bɛɛ lajɛlen kun bɛ komandow cɛma octobre kalo tile 15 m'u taara Thomas Sankara n'a tɔɲɔgɔn faga Surasiw ka kiiritigɛso y'a laɲini san 11 ka di Jean-Pierre Palma n'u t'a datugu a yɛrɛ k'a fɔ ko ale le ye nɛgɛjurusiraw ɲagami o waati ra o ye san 11 kaso di Yamba Élisée Iribudo ma n'ale kun ye mobili bolibaga ye o don tɔgɔ octobre kalo tile 15 san 3 kaso ne a ka datugu a bɛ 180 sara o dira Nenda Pascal Tondé ma ale kun ye Gilbert Diendéré ka ciden ye ne sera dɔ y'o sɛmɛtiya min ye Abdraman Zeyi Tenga ye o y'a laɲini ko dɔw ka labila i n'a fɔ Alidu Djebere ani Amadou Kafando n'olu kun ye dɔtɔrɔ ye mun ye Thomas Sankara fagari sɛbɛ ɲagami
a n'a tɔɲɔgɔn 13 o y'a yira k'a fɔ ko sariya ko ra o tɛ se ka maa datugu ni ko ra. O tilala ka to o ka Tibo Ouédraogo bila Jakariya Deme ani Albert Belensinga olu fana u ka sɛbɛnw kɔnɔ o y'a yira k'a fɔ ko gɛlɛnmaya ra. Ninnu ma ko fɔni lo kun kɛra sababu ye ka FIMAD maaw ka marifa bɔsiw ra polisiw mu ni Thomas Sankara k'u y'u sigi ka se ka to k'a kɔlɔsi n'o ko kɛra octobre kalo tile 15 san 1987. Kiiritigɛlaw ka laɲini tɛmɛnen kɔ min ye maa jaraginuw ka lafasabagaw ye kuma bɛna di olu ma. Maa mun fatura u ka lafasabagaw olu kun kumana ka ban. O kɔfɛ kiiritigɛla bɛna se ka kɔjaabi laban di min na ni kiiritigɛ bɛna se ka jɔ. Nin tun ye Sayidu Yaro de ka laseliw ye Lamine Traoré ka kuma baranin na VOA Bambara tɔgɔ la ka bɔ Wagadugu. An to Burkina Faso an ta Bobo Julaso ka kɛ n'u ka fanga dafiri ye min kɛra nin y'a kunɲɔgɔn 2 ye Wagadugu dugu kɔnɔna la ni fanga yɛlɛmana ka di finitigiw ma. Fɛn min ye furancɛ fanga sigili ye sen kan o hakɛ ko fɛn ma fɔ o la fɔlɔ min sen fɛ Burkina Faso jamanadenw sigilen don ka makɔnɔli kɛ. Bobo Julasokaw olu hakilina ye mun ye waati joli de bɛna di furancɛ fanga ma min bɛ wele ko gouvernement transitoire. Alidu Ouédraogo ka bɔ Bobo Julaso ale b'o kunnafoniw lase. Ni y'a tile tan ye ni sɔdasiw olu ye fanga ta Burkina Faso kɔnɔ. Faso jabaranin na o bɔra ka kuma caman fɔ nka bɛɛ tun bɛ min kɔnɔ o fɛ o bɛna sigi fanga ra fo san joli. Hali bi o ɲama lɔn fɔlɔ a ye bobokanw ɲininka ka filɛ olu bɛ fɛ sɔdasiw ka to fanga ra san joli ɲɔgɔnna na Burkina kɔnɔ. Aw fɛ sɔdasiw ka to san joli fanga ra yan? Ne kɔni fɛ kɔni o kana taa yɔrɔ si kɔnɔ o ka to o nɔ na. Mali ko san 5 an kɔnɔ an tɛ san 5 ko kuma na an tɛ politicien yɛrɛ. San joli? San 7. Mais san 7 bɛna mun kɛ san 7 kɔnɔ? San 7 man ca an y'a ye fɔlɔ an y'a kɛ san 1 ni damani o. Bon san 1 ni damani ni min kɛra nin bon an bɛ se k'a fɔ nafa kɛra la mais a laban a ma laban ka ɲɛ. N'a basigira ka ɲɛ siɲɛ 1 olu cɛ ka ɲi ka tɛmɛ. Bon transition bon minimum 2 ans comme ça. 2 ans est-ce qu'ale man dɔgɔ? Bon 2 ans bon ne kɔni fɛ 2 ans n'u banbara a bɛ se quoi. Ɲa laban Mali y'a ta se san 5 kunnalu ta ye san 2. Bon Mali ta ni bon Mali ta kan n'an ka kan. Mais mun y'a kɛ Mali n'an ka kan tɛ kelen? Bon Mali ta n'i y'a filɛ bon Mali ta kan ni bon a kuma ka ca kojugu. Mali ka bon ni Burkina fana tɛ sera ka yɔrɔ caman bɔsi ani Faransi fana nana sigi bon ni Barika ni fɛn bon y a des problèmes là-bas jusque ici. An kɔni an bɛ Ala da min na o ka se ka to fanga ra ka se ka ko ɲɛnama kɔni kɛ dɔrɔn. Mais ka san joli kɛ? Bon sanda ko no an bɛ min heure min na an tɛ élection ko ra quoi. Kunu tarata o ni politiki tɔnw ka ɲɔgɔn yera o y'a yira k'a fɔ k'o t'a laɲini ko politiki tɔn ka don cɛmancɛ fanga nin na. U nana nɛgɛnɛ ka warimisɛnw d'a ma ka dun n'o yɛrɛ la dɔrɔn an b'o sɛgɛn o la donc an tɛ politicien fɛ an ka sɔrɔ ko fanga la. Bon ne yɛrɛ kɔni jɛra n'o ye. Munna jɛra n'a ye? Bon politicien mɔgɔ olu kun bolo mara la wa? Mun nana ka di politicien olu kun bolo mara depuis san 7 la ma ɲɛnabɔ nin bolo naani de kan. Ni tun ye Alidu Ouédraogo kumakan ye VOA Bambara tɔgɔra Bobo Julaso kɔnɔ. N'an seginna ka na Mali jamana kɔnɔ an bɛ taa marabolo 4 na Seko ani dɔnko fɛrɛkɛnɛba min bɛ sigi n'a bɛ wele ko Seko Art n'o ye festival sur le Niger ye a tako 18 min kɛra ɲina gɛlɛya minnu tun binnen don lotolitigiw kan ni o ye hôtel baarakɛlaw ye ka sabu kɛ coronavirus bana ni lakanabaliya ye a yirala k'a fɔ ɲinan kɔni a ko kɛra damuba de ye hôtel baarakɛlaw ani hôteltigiw yɔrɔ a dɔw y'u ka seereyakanw di Mokhtar Bari ale ka kuma baranin na VOA Bambara tɔgɔ la ka bɔ Segu an k'o kunnafoniw lamɛn. Segu Art Festival sur le Niger b'a ka tako 18 na ale daminɛna février kalo tile fɔlɔ san 2022 a bɛ to senna fo février kalo tile 6 o hukumu kɔnɔ mɔgɔw bɛ bɔ diɲɛ fantan 4 bɛɛ ka na ɲɔgɔn sɔrɔ Segu faba la o nasira fɛ gɛlɛya caman bɛ jigiyɔrɔ ko la o kama hôtel baarakɛlaw kɔni nisɔndiya koba y'o ye sabula o ka hôtel bɛ fa tewu Adama Nos Traoré ale ye hôtel ɲɛmɔgɔ dɔ ye. Festival ye opportunité ba ye Segu hôteliw ma parce que n'i y'a jateminɛ waati a dɔgɔkun in kɔnɔna la hôteltigiw bɛ se k'u yɛrɛ bɔ dɔɔni hôteliw bɛ fa restaurant bɛ marché bon vraiment festival nafaba de bɛ se hôteltigiw ma a nafa fanba yɛrɛ ye hôteltigiw ye a hôteliw falen don malgré coronavirus bɛ yen hôteliw fara quoi.
ce festival ko na bɛɛ b'i ta sɔrɔ hôtel yɛrɛ dɔrɔn tɛ fɛn o fɛn bɛ fɛn dɔ bayɛlɛma ka fɛn dɔ kɛ fɛn dɔ ye guides fara fɛnw kan vraiment bɛɛ de b'i ta sɔrɔ festival tɛmɛnen kɔ an bɛ relation ɲumanw sɔrɔ kɔfɛ séminaire bɛ sɔrɔ séminaire fana bɛ sɔrɔ a kɔfɛ ka fara o kan tobilikɛlaw fana b'o nafa sɔrɔ nin festival na i n'a fɔ Mari Sano kɔni a ka fisa anw feerekɛlaw bolo parce que ani wagati gansanw tɛ kelen an bɛ client sɔrɔ a sanni ni tɔw tɛ kelen sanni bɛ kɛ parce que dunanw bɛ na donc an bɛ dɔ fara an ka dumuniw kan sugu ka fisa ni wagati min tɛ festival ye festival ani hôteltigiw ka wulikajɔ kosɔn Segu kɛra lajɛ yɔrɔba ye sabula conférenciw ani séminaire caman bɛ kɛ Segu yan an ka jɛ ka Idrissa lamɛn festival la tiɲɛ na place ti sɔrɔ an fɛ an bɛ feere caman kɛ festival kɔnɔna la place chambre bɛɛ talen don donc an bɛ nin semaine tile saba in bɛɛ k'o la chambre bɛɛ talen don depuis festival ma se fɔlɔ réservation bɛ kɛ ka chambre bɛɛ maminɛ ka bila donc ni festival sera dɔrɔn a tɔ tora mɔgɔ kana dɔrɔn ka du ka so kɔnɔna la chambre kɔnɔ ka da dunan mɛlɛw bɛna ka na Segu yan u bɛna Segu hôteliw ye u b'a dɔn k'a fɔ nin yɔrɔ in ka ɲi an t'a dɔn k'a fɔ ko hôtel ɲumanw bɛ Segu comme ça donc u bɛna a b'u attirer ka na siɲɛ wɛrɛ ni min tɛ festival ye u bɛna chambre ta a bɛ kɛ sababu ye mɔgɔw bɛ Segu la dɔn kosɛbɛ hali festival tɛmɛnen kɔfɛ u bɛ se ka segin ka na Segu visiter parce que festival période i b'a sɔrɔ a ka surun u bɛ bɔ ka taa ko wɛrɛw la u bɛ se ka segin ka na Segu ɲɛ kama siɲɛ wɛrɛ ka n'o Segu lajɛ donc a bɛ kɛ sababu ye fana u bɛ si hôteliw la hôteliw bɛ dɔ sɔrɔ o fana la. CAN 2002 kosɔn hôtel caman jɔra Segu kɔnɔna na nka Segu Art Festival sur le Niger sababuya la Segu bɛ ɲini ka kɛ Mali seko ni dɔnko faaba ye Mokhtar Bari VOA Bambara tɔgɔ la ka bɔ Segu. Nin tun ye Mokhtar Bari ka laseliw ye VOA tɔgɔ la ka bɔ Segu fɛrɛkɛnɛ kɛnɛ kan. Ka tɛmɛ ni Malikura kunnafoniw ye Saka Tarawele ka farikolo ɲɛnajɛ kunnafoniw an ka jɛ an k'o lamɛn ɲɔgɔn fɛ. Senantolanta bunakun kan Mali la stade du 26 mars n'o ye Bamako senantolanta yɔrɔba ye ko senantolanta ɲɔgɔndanw bɛna se ka tan a kɔnɔna na kunnafoni don min dira kafu farafinagun senantolanta ɲɛmayaso fɛ kafu kelen ka cidenw bila ka stade du 26 mars lajɛ olu ka fɔla senantolanta yɔrɔ in ɲɛna kosɛbɛ a bɛ sariyaw bato a bɛ fɔ min ma ko ka homologuer o don kunnafoni in dira juma tɛmɛnen février kalo tile 4 san 2022 in na a kɛra nisɔndiyakoba ye Mali senantolanta kanubaw bolo senantolanta fédération ɲɛmayaso fo ka taa se jamana ɲɛmɔgɔw ma bɛɛ de nisɔndiyara musaka caman de donna stade du 26 mars la kurakurali baaraw la Mali jamana fɛ hakilina jiginna stade du 26 mars tun ɲangina i n'a fɔ farafinagun senantolanta yɔrɔ caman tun ɲangina cogoya min na kafu fɛ kafu tun y'a yira ko stade du 26 mars tun tiɲɛna fo ka taa se hakɛ min na ale ka senantolanta ɲɔgɔndanw tɛna se ka tan ye fo k'a dilan o de kama kubuju mɔndo diɲɛ kurukara ɲɔgɔndanba senantolanta bunagun kan Qatar 2022 éliminatoire ɲɔgɔndan kun fɔlɔ minnu bɛ Mali kofɔ olu tana Marokokaw fɛ yen sisan kɔni haminako tɛ yen tuguni o kɔrɔ ye de kubuju mɔndo Qatar 2022 éliminatoire ɲɔgɔndan tɔ o bɛ tan Mali la ɲɔgɔndan don min kɛnɛ kan Mali ni Tunisie bɛna ɲɔgɔn sɔrɔ a bɛ fɔ min ma ko barrage o don a ɲɔgɔndan bolodalen don ka bila mars kalo nata la VOA Bambara tɔgɔ la Bamako Saka Tarawele ka laseli don. An balimaw an ka foli b'aw ye Mali kɔnɔ ani Mali kɔ kan aw y'a faamu cogo min na nin de bɛna dansigi aw ka bi Malikura kunnafoniw na min labɛnna Seko ka cɛjan Cheikh Thilo fɛ jɛmukan la siraw ma aw balimamuso Mariam Tarawele fɛ ka bɔ VOA soba kɔnɔ Washington DC aw ni ce aw ka kulomajɔ la aw k'an bɛn waati wɛrɛ. Yeah, from my dear Morocco, I ain't Sumudro, petit bisou, Okadie, milliardier. Du go fale chabanganala, edeka bisou menekenea, nakera soba mataye, nakera tilefetaye, amanake ula fetaye, soufeta, oh de ben réchauffé, bisou glacé, bisou mondial. Ika bisou sucré et à la voix de Benkeneya.
Washington Forum, le rendez-vous hebdomadaire de VOA Afrique à ne pas manquer. Chaque semaine, nous sommes ensemble pour 30 minutes pour décortiquer les grands sujets qui font l'actualité. Avec nos analystes et nos reporters, nous allons au fond des choses. Politique, économie, société, culture. Nous posons le débat et nos analystes sont là pour apporter l'éclairage. Washington Forum, c'est aussi vous, le public. Vous pouvez participer en réagissant au thème de la semaine sur nos réseaux sociaux. La rédaction de VOA Afrique vous donne rendez-vous sur ses chaînes partenaires, son site voaafrique.com et sur ses plateformes numériques pour prendre part à ce forum réalisé dans nos studios à Washington. À très bientôt dans Washington Forum.